أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جميع المؤمنين والمؤمنات، أنت للهرة ألك شهر دي أما ألك أندمه ألك أنفنغسي. An b'an sinsin Ala tɔgɔ ye, maa wɛrɛ tɛ yen Ala min kɔ, ka kisi nɛɛma ɲini Ala fɛ, ka jiidi an kuntigi kan n'o ye Muhamadu ye a n'a ka so. O kɔfɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ an jugu tɔɔrɔ la n'o ye Ibilisa ye. O kɔfɛ ka foli se bɛɛ lajɛlen ma, maa o maa de bɛ groupe Les Croyants sanfɛ ni wagati in na, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, farafinna farajɛla, a bɛ assalamu alaikum wa rahmatullah. Bi ye ntɛnɛ ye, uti kalo tile fɔlɔ san 2022. Bi ye ntɛnɛ ye, uti kalo tile fɔlɔ san 2022. Le lundi 1er août 2022, a bɛ bɛn silamɛya san jate san kalo fɔlɔfɔlɔ n'o ye Muharramu ye, a tile sabanan san 1444. Le 3 Muharram 1444. Ustaz Berté, Ala ka waraba murutilen, karamɔgɔ sariyatigi, Sikaso. Téléphone numéro 70 03 48 53. En balimaw, ne vocal in titre du jumɛn? La prière du vendredi. La prière du vendredi. O kɔrɔ jumɛn ye? Jumaseli. Mun y'a to n bɛna kuma jumaseli kan bi, k'a kun kɛ tile fila in na n ye vocal dɔ kɛ, vocal min titre ye Grand Mufti du Mali, Cheikh Umar Sissogo, comme aw y'a mɛn ale da k'a fɔ jumaseli tɛ silamɛya la. Nka yan'ale k'o fɔ, silamɛya yɛrɛ tan bɛ ka kalifa don maa min na bi Mali kɔnɔ, ni k'o kɛ silamɛw ɲɛmɔgɔ ye, n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye. Hakili la aw delila ka mɛn ale da. Cheikh Umar Sissogo n'o ye Grand Mufti du Mali, ale ta kɛla kelen de ye nin yɔrɔ in na, parce que ale ko jumaseli de tɛ silamɛya la, n'est-ce pas, k'a tɛ kuranɛ kɔnɔ. Mais min ye kotigi yɛrɛ ye n'o ye Sherif Usman Madani Haidara, ale ta ça a été encore plus grave. Ale ko seli de t'a la, sun tɛ silamɛya la, hiji t'a la, wa jagabɔ yɛrɛ t'a la. Ko kɔmuso, i ka sɔ kɛn bɛ ka daga fa, hali bi kɔmuso b'a yɛrɛ la, a bɛ ka dɔ ko ka fara o daga fa sɔ in kan. O bɛ na mɔ, an badenw, o bɛ ti mɔ. O y'an ka silamɛya kɛn bɛ tan de. Joliw bɛ silamɛya la, olu yɛrɛ ma furakɛ fɔlɔ dɛ. O bɛ kan ka kura tigɛ silamɛya la ka fara kan, c'est encore plus grave. O de la, aw ye dugawu kɛ Ustaz Berté, Ala k'an sabati, ka fanga don na, fanga min bɛ se ka ni joli jugu ninnu bɛɛ furakɛ, ka ni kuma jugu ninnu bɛɛ gosi ka bɔ silamɛya la, ka Ala ka diinɛ in ko k'a jɛ k'a kɛ pas-pas, ni ka sɔrɔ ka taa n da. N'o kɛla, n wasalen na da kaburu kɔnɔ. Mais ni n sala ka nin diinɛ in to tan, wallahi n mɔnɛlen bi da kaburu kɔnɔ, sabu min bɛ n kɔnɔ ka kɛ nin diinɛ in ye Ala b'a dɔn. A bɛ faamu wa? An badenw, o min fɔla, ne bɔra ka intervention kɛ Grand Mufti ka kuma na, k'a fɔ jumaseli bɛ silamɛya la, a bɛ kuranɛ kɔnɔ, n y'a dalilu bɛɛ di. Mais an balimakɛ dɔ, a bɛ Burkina Faso, Adama, a ye ɲininkali kɛ, a y'a laɲini kɛ, ne ma don détail kɔnɔ kojugu, parce que ne danna kuranɛ kɔnɔ de ma, n'est-ce pas? Jumaseli kiiti ye min ye kuranɛ kɔnɔ, ne danna o de ma. Mais Adama y'a laɲini kɛ k'a fɔ n ka détail wɛrɛ di, détail min bɛ tali kɛ juma yɛrɛ kuru kara bɛɛ kan, la totalité même de la prière du vendredi. Parce que min na ma sɔn ka don détail kɔnɔ ne ni Grand Mufti ka kuma na, parce que Grand Mufti ye maa ye, maa min ni a ma sɔn hadisa ye ne ka faamu na, a ka kuma kɛcogo b'o yira. O de kama, maa min ma sɔn fɛn min ye,
ni ko i b'o fɛn kɛ k'a tigi minɛ o fɛn in tɛ se k'a minɛ parce que a dan t'a la donc a sɔn bɛ min ye i b'o de kɛ k'o senkɔrɔma cɛ ni k'a bɔ k'a bin mais a ma sɔn min ye n'i k'e b'o kɛ k'a minɛ o t'a minɛ quoi o de kama ne ma sɔn ka don détail kɔnɔ donc bi an bɛna don juma seli détail de kɔnɔ o kɔnɔna na o bɛna tali kɛ grand mufti ka kuma dɔ kalontigɛli kan ani o bɛna tali kɛ Jafar Ouattara Burkina Faso CCGT maaw comité culturel de la génération des trois testaments o ɲɛmɔgɔ dɔ fana n'o ye Jafar ye plutôt o ɲɛmɔgɔ ka kuma dɔ juma seli kan bi vocal fana bɛna o fana kuma dɔ kɔkari ka bɔ yen an bɛ tɛmɛ a y'a faamu wa donc ce qui veut dire que bi vocal bɛna maa fila de ka kuma kɔkari maa fɔlɔfɔlɔ o ye maa min ko juma seli tɛ kuranɛ kɔnɔ n'o ye grand mufti ye an y'a fɔ ka tɛmɛ mais n bɛna salo dɔrɔn ka tɛmɛ ni n yɛrɛ ye o ka bɔ yen a bɛ boli kɛ maa wɛrɛ ka kuma kan o ye burukina bɛ dɔ fana ye n'est-ce pas mɔgɔ min yɛrɛ ye ɲininkali in kɛ o fana bɛ bɔ burukina de donc Jafar Ouattara aw caman b'a dɔn a ka kuma dɔ bɛ yen a b'a yira k'a fɔ juma seli ko jɔko 4 don ko mais jɔko 2 tɛ maa minnu bɛ jɔko 2 kɛ juma seli la a b'u nɛni a b'a da sago f'u ma ko lahara o bɛ taa jɔko 2 tɔ dafa walima a donna ta a bɔra tan n'est-ce pas kuma bɛɛ n'a fɔ don don malheureusement enregistrement dɔ tɛ ne bolo yan pour le moment et puis fɛn min de don n b'a dɔn fana a tɛ se ka sɔsɔ de o la ne ma n yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ n bɛ enregistrement jouer aw bɛ ne ka preuve ko kalama ne tɛ sɔn ka kuma ka taa sɔrɔ preuve tɛ ne bolo vous le savez bien o maloya bɛ ne na quoi a man di ne ye tile kelen ne kumakan dɔ ka jɔ ko nin kɛla kalo ye parce que ko n ma preuve sɔrɔ a la non ne preuve tɛ ne bolo min na mais personne ne va me contraindre de le dire ne preuve tɛ ne bolo min na ne b'a fɔ i ye n tɛ kuma e tɛna se ka ne jagoya ka kuma o mais ni ye ne kumatɔla kɔni ye fɛn min na dis-toi que j'ai des preuves convaincantes par rapport à la chose ni ne ma preuve sɔrɔ ne da wagatɔ tɛ n'est-ce pas an badenw an bɛna daminɛ yɔrɔ jumɛn na yanni an bɛ don juma seli détail kɔnɔ grand mufti ani Jafar Burkina Faso yanni an b'u ka kumaw kɔkari ɲininkali kunkurunin dɔ bɛ yen an balimakɛ dɔ fana tun y'a ɲininkali kɛ kunun groupe sanfɛ groupe les croyants parce que groupe les croyants ne bɛ fɛ k'aw former de k'aw kalan n'est-ce pas aw ka jo maa si kana se k'a dabiri aw da la silamɛya ko la maa si kana se ka bɔgɔ siyɛn k'a kɛ bin kan k'aw fili bele silamɛya ko la puisque n bɛ fɛ k'aw former de aw ka nin diinɛ in dɔn ka ɲɛ aw k'a dɔn bɛrɛbɛrɛ n'est-ce pas parce que kalanden bɛ a ka kalanfa de image yira l'élève représente l'image de son professeur si le professeur est bon l'élève plutôt a plus de chances d'être bon et si le professeur est pire l'élève a moins de chances pour être bon kalanden a b'a ka kalanfa de image yira a ka ca la très généralement ne kalanfa bɛ cogo min na n'a ka ɲi kalanden fana il est censé être bon la plupart des cas donc ni karamɔgɔ fana kɛ n bɛ fusugu fasaga donc kalanden fana la plupart des cas fana bɛ karamɔgɔ de fana suit donc aw karamɔgɔ ye maa min ye Ustaz Berté aw y'o de suganti diɲɛ kɔnɔ k'o de k'aw bilasira wa fɔ il faut que je fasse une formation de qualité n'est-ce pas une référence f'aw k'a dɔn fana aw fana ye maa min suganti k'a k'aw bilasira ala ka diinɛ na aw k'a dɔn k'aw ma fɔn aw jigi kɔ k'aw tɛgɛ bɛn yɔrɔ ɲɛna n'est-ce pas o de kama je vous donne des détails minnu b'aw permettre aw bɛ se k'aw disi gosi maa tɛ se k'a dabiri aw da la alako la n'est-ce pas ɲininkali dɔ tun bɛ yen kunkurunin a man jan kosɛbɛ o tun ye Adama Jara Segu ne ma fili a tɔgɔ kan ka kɛ Adama de ye ou bien jumɛn Jara de don voilà j'espère que o fana tɔgɔ ye Adama ye Segu n'est-ce pas mais tɔgɔ ko in tɛ c'est pas aussi important mais a jamu kɔni ye Jara ye depuis Segu a ko n ye ɲininkali kɛ kunun n ye ɲininkali in dɔ jaabi n ko a ma n ko n bɛna tɔ bila groupe sanfɛ o ɲininkali tun ye jumɛn ye a ko maa minnu bɛ yen ni o bɛ walejugu kɛ k'a sɔrɔ o ma tuubi fɔlɔ mais walejugu ninnu kɛtɔla u yɛrɛ y'a dɔn tigitigi k'a fɔ walejugu ninnu man ɲi o kɔrɔ ye jumɛn ye a tigi yann'a bɛ silamɛya minɛ a ɲɛ ma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ tiɲɛni caman kɛ tiɲɛni ninnu na jɛnɛya bɛ se ka y'a la walima maafa bɛ se ka y'a la walima jurumoko wɛrɛw bɛ se ka y'a la n'est-ce pas nka
a tina fɔ a m'a dɔn dɛ a b'a dɔn tigitigi ka maɲi nka a kɔni bɛ ka kɛ mun na a bɛ ka kɛ parce que a ma limaniya de sɔrɔ pour que ka se k'a ko sinama in dabila ka don diinɛ na ka diinɛ kɛ ka ɲɛ donc a b'i ɲɛ tugu k'a kɛ ten a yɛrɛ b'a dɔn nin maɲi koyi nka a b'i tugu k'a kɛ ko yala olu tigiw n'u nana fɔ k'u bɛ tuubi ka silamɛya minɛ o ko yala olu kiiti bɛ kɛ cogo di ko yala o ye min kɛ ala bɛ yafa o ma wa k'a kun kɛ o m'a kɛ comment dirais-je o m'a kɛ fili kɔnɔ o y'a dabɔ kama k'a kɛ de n'est-ce pas que est-ce que ala bɛ yafa o ma parce que a dɔ la n'a tigi tuubila a bɛ segin a bɛ to ka miiri miiri a ka ko kɔrɔw la est-ce que ne ye nin min kɛ kɔrɔlen ala bɛna yafa wa est-ce que ne segilen ala ma ala bɛna yafa wa donc a ka jugu maa hakili ma diinɛ sira kan parce que ni sɛtana ko a b'i sen don a la dɔrɔn a bi n'i ma jija a b'i to hakili bɛɛ tan ka yɛrɛkɛ k'i yɛrɛ sigi kɔfɛ parce que a bɛna yira i la k'i ye min kɛ k'ala tɛna yafa ma donc e dun bɛna ye i dun bɛ ka cɛsiri kura min kɛ sisan i bɛna ye ni déjà ni ala tɛ yafa kɔrɔlen ma mais ça a quel sens encore de continuer donc sɛtana bɛ don i ni hakili cɛ fo k'i yɛrɛ sigi kɔ i ye ŋaniya ɲumanya min ta k'i bɛ fɛ k'a kojugu in dabila dɛ n'i ma jija sɛtana bɛ don i hakili la k'i yɛrɛ sigi ka taa kojugu ma bilen donc n bɛ jaabi min di o tigiw ma o tɛ ne ka kuma ye o ye kuranɛ de ye n bɛna kuranɛ aya 1 di u ma walima 2 walima 3 pour que k'u garanti u kana taa ji woyo fɛ o ka kokɔrɔw miiri miirili la n'est-ce pas bien vrai que kokɔrɔ ninnu kɛla ka sɔrɔ u b'a dɔn mais ko in ye 2 de ye fɔlɔ i y'a kɛ ka sɔrɔ i t'a dɔn 2nan i y'a kɛ ka sɔrɔ i b'a dɔn pɛrɛ n'est-ce pas a 2 bɛɛ bɛ tali kɛ tuubi de kan sisan yala n'i ye tuubi kɛ sisan a bɛ minɛ wa walima a tɛ minɛ wa o ɲininkali jaabi ye min ye min y'i bila i y'a kɛ c'est vrai i b'a dɔn jɛnɛya man ɲi i b'a dɔn kojugu man ɲi mais munna i y'o bɛɛ dɔn i tun bɛ k'a kɛ parce que il n'y avait pas la foi il y avait le manque de foi limaniya de tun tɛ yen parce que i ye silamɛya ko in mɛn i kuma da la i ma sɔn ka don a la k'i yɛrɛ di bɛrɛbɛrɛ a kariya ma kun i dusukun na a limaniya ma i ma limaniya sɔrɔ quoi maintenant mun de bɛ ɲini i fɛ i ye limaniya in sɔrɔ wagati min na k'i bɛ fɛ k'a dabila ko in dabila i ka segin i ka ala ka diinɛ minɛ a ɲɛ ma n'est-ce pas ko in dabila et puis dabila wagati de b'a la dɛ ça ne veut pas dire que i b'i ka wagati bɛɛ kɛ a kojugu kɛli la fo ka taa se niveau dɔ la n'i sago sɔrɔla fo ka se o niveau ma tuma min k'i bɛ sɔrɔ k'a dabila n'i y'o fana kɛ complot tigɛ ala la dɛ wa mana yɛrɛ tɛ se ka da ala ɲɛ kan wa i tɛ se ka ala yɛrɛ piéger donc n'i sɔnna ka se to i yɛrɛ ye k'a dabila o kɔrɔ ye n'a kɛla jɛnɛya ye par exemple n'a kɛla k'i y'o de kɛ i nana sɔn min k'a fɔ a tiɲɛna jɛnɛya kɔni fanga b'i la hali sisan nka nin tɛ laban hali i ma muso furu yɛrɛ donc i ye décision ta i yɛrɛ ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne bɛ fɛ ka nin ko ninnu dabila jɛnɛya walima sonyɛni walima kojugu wɛrɛ n bɛ fɛ k'a dabila n bɛ segin ala ma donc qu'est-ce qui t'empêche de te repentir ka don diinɛ na pour que ala ko kɛ ka ɲɛ parce que dabilali i ma dɛsɛ o e ta in ye i y'a dabila ni limaniya yɛrɛ yɛrɛ di wa o de fana ka di ala ye ala y'o de fana garanti ta maa minnu sela k'a kun u yɛrɛ la k'a se to u yɛrɛ ye ka jɛnɛya se to u yɛrɛ ye ni k'a dabila o yɛrɛ bɛ dɔn ni min ye o ye n'a sɔrɔla i kuma muso furu e ta kɛla jɛnɛya ye maintenant i nana kariya i yɛrɛ ma k'a dabila ka sɔrɔ i ma muso fana furu n'a kun kɛla yɛrɛ k'i ye muso furu de ka sɔrɔ k'a dabila a bɛ fɔ cɛ est ce que nin yɛrɛ ta ye dabilali est ce que nin ma muso furu de est ce que a ma dɛsɛ de comme déjà a ye muso furu sisan donc a y'a tile kɛ donc mais n'a sɔrɔ i y'a dabila yɛrɛ yɛrɛ ka sɔrɔ i ma muso furu o yɛrɛ de b'a certifier k'a yira effectivement ko in a kunna i nin fɛ n'i y'a dabila walima a bɛ se ka kɛ sonyɛni ye i y'a bɛɛ se to i yɛrɛ ye ni k'a dabila donc n'i y'a se to i yɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ se ka tali k'ale bolisɔn kan parce que munna ala ko filankafɔya ye jurumu ye ale tɛ jurumu min yafa mais a bɛ don canal jumɛn kɔnɔ canal min ni i limaniyalen kɔfɛ n'i ye filanan fara ala kan parce que ani kira bɛ ci kisi nɛɛma bɛ kira ye a n'a ka so nana sɔrɔ maa caman bɛ bolisɔnnaw de don n'est-ce pas o y'a sɔrɔ ka bolu b'u bolo n'est-ce pas mais kira nana ni kira ye wele da o ma tuubi wa o tuubi la est ce que ala banna o ka tuubi la ko parce que o tun bɛ bolisɔn kɔrɔlen donc kɔrɔlen in o ye limaniya kun t'i la o tuma n'est-ce pas mais n'i ye limaniya sɔrɔ sisan i ka kojugu ninnu na jurumu kelen min bɛ yen ni ala t'o yafa abada o de ye i ka limaniya kɔfɛ n'i ye filanan fara ala kan
o kɔrɔ ni tubila ka don silamɛya la o kɔfɛ kɔni n'i ye filanan fara ala kan o ye jurumu ye min kɔni o b'i ka jahanama garanti sɔsɔli cogo t'o la quoi mais tant que i ma tubi ka don silamɛya la fɔlɔ e ye jurumu minnu kɛ kɔrɔlen e bɛ jate i n'a fɔ kafiriw fɛ o tuma parce que limaniya t'i la n'est-ce pas i bɛ yen ten i y'o faamu wa kokolonw bɛ kɛ kojugu bɛ kɛ mais i yɛrɛ nana décider k'a fɔ a tiɲɛna jɔ n ka nin dabila boliko in t'i laban sabu boli tɛ se k'i bali ka sa joko in t'i laban parce que i bɛ to jo kunna i ni bɛ tigɛ walima jɛnɛya in t'i laban parce que i bɛna sa don dɔ la walima suɲɛni in t'i laban parce que i bɛna sa don dɔ la donc n'o wajulu dumanw kɛla i ye i yɛrɛ ye décision ta k'i b'a dabila an bɛ taa kuranɛ kɔnɔ an bɛ taa lajɛ yala e bɛna o décision tali min kɛ k'i b'o dabila ala bɛ sɔn wa a tɛ sɔn de an bɛ taa kuranɛ kɔnɔ suran 39 aya 53 i tɛna mɛn ne da ko ne ko tan an b'a f'i ye n ko ala de ko tan o de la a bɛ mɛn a tɛ sɔsɔ n'est-ce pas surat 39 verset 53 bɛɛ y'o yɔrɔ ye wa a ye la an k'a kalan ɲɔgɔn fɛ kuranɛ suran 39 aya 53 ala ko cogo di a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Traduction en français sourate 39 verset 53 a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim. Dis, ô mes serviteurs qui avez causé des excès au détriment de votre propre personne, ne désespérez pas de la miséricorde d'Allah, car Allah pardonne tous les péchés. Oui, c'est lui vraiment le pardonneur, le très miséricordieux. Sourate 39, verset 53. Ni yɔrɔ in na ala ko muhamadu ma k'a k'a fɔ ale ala ka jɔnw ye jɔn minnu ye u yɛrɛ kun tɔɲɔ ka kojugu k'u yɛrɛ la jɔn minnu ye tiɲɛni kɛ ka walejuguw kɛ n'est-ce pas u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ka walejuguw kɛ ka boliw sɔn n'est-ce pas ka suɲɛniw kɛ ka jɛnɛyaw kɛ ka kojugu caman kɛ nka u mako b'a la ka segin ka taa ala ma ko u bɛna siran le désespoir jigitigɛ est-ce que ala bɛna sɔn wa Allah ko cogo di qu'il ne désespère pas. Allah pardonne tous les péchés. N'est-ce pas? O kana o jigi tigɛ ko ala bɛ jurumu bɛɛ yafa. Ni yɔrɔ in na ko tous les péchés jamiya nka kuranɛ an badenw kuranɛ dɔnni ma nɔgɔn cɛ o cɛ mana f'i ye ko kuranɛ dɔnni ka nɔgɔ a ye kalon tigɛ kalon jugumanba yɛrɛ muso o muso mana f'i ye ko kuranɛ dɔnni ka nɔgɔ a ye kalon jugumanba tigɛ munna ni yɔrɔ in na ala ko inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a k'ale ala bɛ jurumu bɛɛ yafa o ye nin yɔrɔ in na ye surat 39 verset 53 n'i y'o bila n'i taara kuranɛ kɔnɔ kuranɛ suran 4 aya 48 surat 4 verset 48 ala ko k'ale bɛ jurumu bɛɛ yafa fo n'a bɔla jurumu kelen na o jurumu kelen ye filankafoya ye o ye a ye min fɔ kuranɛ suran 4 aya 48 o kɔfɛ kuranɛ suran 4 aya 116 k'ale bɛ jurumu bɛɛ yafa fo jurumu kelen o ye a ye min fɔ suran 4 na mais suran 39 na k'ale bɛ jurumu bɛɛ yafa ala i yɛrɛ sɔsɔ de wa ou bien i ka kuma fila ma kɛ kelen ayi ala m'a yɛrɛ sɔsɔ wa kuma in fila bɛɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na ele min t'a kɔrɔ dɔn dɛ a bɛ se ka kelen de ɲɛkɔrɔ comme si ala ye kuma fila fɔ walima ala y'a yɛrɛ sɔsɔ nka n'i t'a dɔn min b'a dɔn i b'o lamɛn i b'a dɔn fana an badenw nin kuma fila in a bɛɛ n'a contexte de bɛ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in na ala k'ale bɛ jurumu bɛɛ yafa yɔrɔ min na o ye tuma min na i ma tubi fɔlɔ o de la a ye bɔda di bɛɛ ma i ye bolisɔnna ye o i ye josɔnna ye o i ye fɛn fɛn ye kafiri dirɛtiw maafaala a ye bɔda de di bɛɛ ma o de la ko jamiya a ma porte datugu dɛ a ye porte dayɛlɛ grandement ouverte kojugukɛla bɛɛ ye i ka se ka hakili ɲuman sɔrɔ i ka bɔ kojugu in na sa a mana kɛ kojugu suguya o suguya ye donc pour que i kana empêcher k'a fɔ n'a fɔla ko ala tun tɛ yafa bolisɔnna ma ka sɔrɔ a ma tubi
est ce que bolisona kun bɛ sɔn ka boli bila k'ala minɛ bilen parce que déjà a b'a dɔn ko ala ti yafa ale ma bilen donc ala ko a bɛ yafa jurumu bɛɛ ma nin yɔrɔ in na conditionnel parce que i ma tuubi fɔlɔ i ma na ala ma fɔlɔ nka n'i tuubila ka ban ka kɛ mumini ye n'i donna kɔnɔna na sisan jurumu bɛɛ de bɛ se ka yafa san fo n'a ɲɛ bɔla jurumu kelen in na o de ye bolisɔn ye i ka tuubi kɔfɛ n'i y'o bolisɔn kɔni kɛ i bɛ jahanama kɔnɔ den ala bɛ yafa jurumu bɛɛ ma o tɛ appliquer i kan bilen dɛ parce que i b'a kɔnɔ ye ka ban ala bɛ yafa jurumu bɛɛ ma o bɛ appliquer maa de kan maa min ma don fɔlɔ parce que a bɛ jurumu na ka kɛ yen a qualité yɛrɛ ka ca n'ala m'a fɔ a ye k'ale bɛ yafa jurumu bɛɛ ma a dɔ la a bɛ na siran a tɛ sɔn ka don silamɛya la donc ala ye porte dayɛlɛ a ye ka fɔ don a mana kɛ jurumu suguya o suguya ye n'i bɛ fɛ k'a dabila na ale ala tɛ ban jɔn na jɔn de bɛ se ka ban ala la donc a ye porte dayɛlɛ jurumu bɛɛ ye i mana k'a sugu o sugu kɛbaa ye k'a se t'u ye a dabila ni boli don a bila ni jo don a bila n'est-ce pas n'i ye nin bɛɛ bila n'i k'i bɛ na ala ko na k'ale ala bɛ jurumu bɛɛ yafa awɔ huwa al-ghafuru rahim ale ala de yafa masa ye n'est-ce pas i donnen kɔfɛ silamɛya la jurumu bɛɛ bɛ se ka yafa i ye o la n'i donna silamɛya la ka jurumu kɛ fo n'a ɲɛbɔla jurumu kelen na sisan o de ye tuubilen kɔfɛ n'i ye filanan fara ala kan a y'a danfara ye wa hakili la faamuna dɛ d'accord n'a faamuna maa min ye a ta dɔn ni k'a se to a yɛrɛ ni k'a dabila nin y'o de ka kiiti ye mais maa min bɛ yen n'a ye a to ka to k'a kɛ ka taa f'a ɲɛna wagati dɔ selen walima a dɛsɛlen ka sɔrɔ k'a fɔ k'ale bɛ segin ala ma ala ko ale jɛnna o tigi kɔ y'a dɔn min y'a se to a yɛrɛ ye ni k'a dabila o fɔla o ye sisan ala ko ale bɛ yafa o tigi ma i y'a faamu wa o kɔrɔ ye kojugu minnu kɛ n'i tuubila ka don silamɛya la a kɛla jɛnɛya ye o a kɛla kojugu wɛrɛ ye o ala ko ale yafala bɛɛ ma i ka tableau bɛ référence à 0 i ka tuubi kɔfɛ sisan n'i ye min kɛ soit haddu ka bɔ i la walima ala ka ban k'a dɔw yafa pepewu ou bien a dɔw bɛ yen haddu yɛrɛ t'a dɔw la o ye n'i tuubila ka don silamɛya la k'a sɔrɔ i ma tuubi n'i ye jɛnɛya kɛ o ye i bolo ye n'i ye sonyɛni kɛ o y'i bolo ye parce que i ma tuubi e yɛrɛ tɛ silamɛya ka tableau kan fɔlɔ ko silamɛya b'a fɔ a bɛ sariya bɔ i la parce que silamɛya la kuranɛ sariya bɛ bɔ muminiw de la n'est-ce pas mais ile min ma tuubi ka don e tɛ silamɛya yɛrɛ tableau la i tɛ silamɛya sariya tableau la fɔlɔ parce que i ma don donc e tɛna se k'a fɔ ko k'i to o fili in kɔnɔ i bɛ sonyɛni min na i bɛ jɛnɛya min na k'o haddu bɛ bɔ i la i ma don haddu bɔyɔrɔ la fɔlɔ haddu bɔyɔrɔ ye mumini minnu mana tɛrɛntɛ ka kojugu dɔ kɛ ala la haddu de bɛ bɔ olu la pour que lahara o kana taa ɲangata fɛngɛ in kama mais ile min yɛrɛ bɛ yen ala mago t'i ka foyi la o haddu jumɛn bɛ yen hali ni haddu bɔlen la o tuma ala mago foyi t'a la parce que i ma tuubi fɔlɔ n'est-ce pas donc n'i nana tuubi sisan kojugu dɔw bɛ yen n'i y'olu kɛ olu haddu bɛ bɔ i la dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i y'olu kɛ o b'i ni ala cɛ ye ɔ nka kelen kɔni bɛ yen n'i y'o kɛ haddu t'a la wa o kiiti baalen don o ye filankafoya ye i y'o kɛ i bɛ jahanama kɔnɔ a bɛ faamuna wa o ye maa min ye se to a yɛrɛ ni ka tuubi mais maa min ni a y'a se bɛɛ kɛ sa k'a tile bɛɛ kɛ f'a nana dɛsɛ a nana dɛsɛ min kɛ a ka sɔrɔ k'i ɲuwari a yɛrɛ sɔmina sisan ko saya wagati sera parce que siw janfala a ye denmisɛnniya bɛɛ kɛ panga woleki la ani panga muruti ni n t'a suguya dɔn o la n'est-ce pas a se la kɔni a se ye fɛn fɛn ye ni dugan a y'a bɛɛ kɛ maintenant tuuru nana se sisan saya selama a ka sɔrɔ ka fɔ a bɛ n'a ta est ce que an t'a lajɛ sa n bɛ taa ala fan fɛ ala ko ayi ni k'i bɛ taa ale fan fɛ e ka to yen sa e ye farawuna dɛ e ni farawuna de bɛ kilasi kelen kɔnɔ parce que farawuna de ye a se bɛɛ kɛ pepewu ka danw bɛɛ sago fo ka ala ya wele a yɛrɛ la nka a totɔ ji la n'est-ce pas a totɔ ji la min kɛ a ko de k'ale bɛ se ka ala ma o tuma ala ko ayi sa se ka ala ma o tuma na danfara jumɛn joli le b'i ni saya cɛ i satɔla k'i bɛ se ka ala ma o tuma e bolo ala tɛ da dɔn de i bɛ se tuma min na ni k'i bɛ se ka ala ma ala b'a fɔ na les mains ouvertes nka i dɛsɛlen ayi o tuma na mun kɛla de n'ala y'i dɛsɛbagatɔ ka tuubi minɛ a ye min sebagatɔ ka tuubi minɛ a m'o tɔɲɔ wa n ko o tun bɛ se ka continuer n'a fɔ e bɛ k'e ta kɛ cogo min mais o y'a kun a yɛrɛ la k'a dabila mais ele bɛ se k'e si k'a la cogo di e si tigɛtɔ la tile fila b'i ni saya cɛ walima kalo kelen walima san fila e ka tuubi tilegan diri an bɛɛ kɔrɔ ka tila ka taa e yɛrɛ sɔrɔ alijana kɔnɔ o tuma na an minnu y'an yɛrɛ da ala ma depuis daminɛ don anw ta bɛ kɛ ala jumɛn ye c'est pas comme ça o fɛn tɛ dɛ donc olu ka kiiti la ala k'a t'u ka tuubi minɛ dɛ o bɛ jahanama kɔnɔ di an bɛ taa kuranɛ kɔnɔ sura 4 aya 18 a y'a lamɛn dɛ yani n bɛna Jafar comme ale yɛrɛ fatula ale tɛ se ka gosi kosɛbɛ o n'est-ce pas mais Cheikh Umar Sissogo
juma seliko la an bɛ tila sisan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a y'a faamu wa an badenw maa min kɔntiniyela ka kojugu ye fo ka taa saya ma o tigi ka tubi tɛmɛna ala fɛ yen kuranɛ de y'a fɔ ne ma fɔ kuranɛ sura 4 aya 18 surat 4 verset 18 bɛɛ y'o yɔrɔ ye wa kuranɛ sura 4 aya 18 ala ko cogo di a'udhu billahi min sharri shaitani rajim wa laysat tawbatu lilladhina يعملون السيئات حتى جاءهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا عظيم. Traduction en français. Sourate 4, verset 18. Sourate 4, verset 18. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. Mais le pardon ou l'absolution, donc on prend le terme absolution, mais l'absolution n'est destinée à ceux qui font les mauvaises choses jusqu'à ce que la mort se présente à l'un d'eux et qui s'écrie, certes, je me répands maintenant, et non plus pour ceux qui meurent mécréants. Pour cela, nous avons préparé un châtiment, un grand châtiment. Surat 4, verset 18. Aya famoa. Ala ko mamu no be kojugu ke ka to kojugu ina isa fo ka to yeru ban ni nga fo ko ban o kore ko desala na kala jenaye par exemple jenaya bilali se biye tuma mina yi ban tuma mina e fanga to se ga jenaya ke bele ko kiya dabla ima dabla i desala di tuma mina ibi ma fala afule ka dabla itolo la banana ni mina nye fla be mina ni la itse ga yele ke jongo ga ma fa e ko sisan ki be se ga la ma ala ka isha to isa se ga la ma chodi nya mina na e rebo don kene kan sa est ce que we ntiga blambi son o yaye muna kuma soni ke ni tiga kamine a donc voilà ni desala ka ba ibo ni ala tasa o kon jahannama ko ne ibo ke o la ala ko ale nyangata la ben kabla uye nyangata min gagri parce que o matubi o desala di aya dan fray d'accord ni adamay ou bien jara ka bo segu ni ale ga ngali amena c'est 6 ans témoin yere titrement la prière du vendredi en badon o juma selde amena damena yoro jume ameta qur'ana kono flo n'est-ce pas kata lage ala min fo juma ko la halna ko so langu de la ko foyi ala ko tugudi a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim qur'ane suran bi woro ne fla aya kononton tantan kele abi fa moi surat 62 verset 9 10 11 qur'ane suran kononton pas qur'ane suran kononton qur'ane suran bi woro ne fla aya kononton tantan kele abi fa moi surat 62 verset 9 10 11 ayora ila a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim surat 62 verset 9 10 11 a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun wa idha ra'aw tijaratan aw lahwa انفضوا إليها وتركوك قائمة قل ما عند الله خير من الله ومن التجارة والله خير الرازقين. Traduction en français. Sourate 62, versets 9, 10, 11. Ô vous qui avez cru, quand on appelle à la prière du jour du vendredi, accourez à l'invocation d'Allah et cessez tout négoce. Cela est bien meilleur pour vous si vous saviez. Et quand la prière est achevée, dispersez-vous sur la terre et demandez quelque effet de la grâce d'Allah et invoquez beaucoup Allah afin que vous réussissiez. Et quand ils entrevoient
quelques commerces ou quelques divertissements ici dispersent, te laissant debout. Dis, ce qui est auprès d'Allah est meilleur que le divertissement et le commerce. Et Allah est le meilleur des pourvoyeurs. Traduction en anglais. Chapter number 62. Verset number 9, 10, 11. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. Oh, you believed. When the call of prayer is made on day of congregation, hasten to get his remember and hasten to get his remember and stop all sellings or all trading. This is better for you if you can understand. And when the prayer is over, spread out in the land and look for bounty of God and remember God's a great deal so that you may prosper. And when they see some selling or buying or sport, they go for it, leaving you standing. Tell what is with God is better than commerce and sport, and God is the best of providers. Qur'an surah 62 aya 9 tan ni kelen. An badenw n bɛna kɔrɔ fɔ bamanankan na aw b'a faamu. Ala ko hey aw muminu a banna koyi. Ala mako bɛ muminu de la, n y'o de fɔ aw ye. Kuranɛ bɛ muminu de dɔn alabato sira kan, n y'o de fɔ aw ye. Ala ti wahabiyaya dɔn, Ala ti ansariya dɔn, i n'a fɔ a bɛ yan cogo min na. Ala ti tijaniya dɔn, a ti kadiriya dɔn, a ti sufiya dɔn, a ti sinankuliya dɔn. Ala ma ni si wele kuranɛ kɔnɔ ko k'ale bato. Ala ko de muminu de k'ale bato, les croyants. Kuranɛ dɔnnaw aw de ye ne seere ye. N'i ye kuranɛ dɔn faransɛ la o don, les croyants. N'i y'a dɔn arabukan na o don, al-mu'minuna. N'i y'a dɔn anglais na o don, the believers. Aw y'a dɔn k'Ala kan bɛ muminu de ma. N'Ala kan bɛ muminu de ma, wahabiyaya bɔla min? N'Ala kan bɛ muminu de ma, ansariya bɔla min? N'Ala kan bɛ muminu de ma, sinankuliya dun, ahamadiya dun, o y'a jumɛn? Tijaniya dun, o ye jumɛn ye bilen? Ala tɛ nin si dɔn. A y'u diya o Ala t'a dɔn. A yɛrɛ m'u diya o Ala t'a dɔn, wa a tɛ se ka sɔsɔ. N k'o de y'a kojugu yɔrɔ ye. O tɛ se ka sɔsɔ de minɛ. An badenw, Ala ko hey aw muminu, ni juma welela, a ye teliya ka taa Ala kofɔ ma, a ka feere ni baara ninnu bɛɛ jɔ. A ka taa Ala kofɔ yɔrɔ la. Ala ko o de da ka di aw la n'a kun sɔrɔla aw b'a dɔn. Ko nka ni juma selila ka ban, Sheikh Umar Sisoko, Grand Mufti du Mali, Ala ko yan ko ni juma selila ka ban dɛ. Ja juma bɛ seli kuranɛ kɔnɔ de. Awɔ, juma bɛ seli kuranɛ kɔnɔ. Ile Sheikh Umar Sisoko k'anw ma yan ko juma seli tɛ kuranɛ kɔnɔ. O tuma na kuranɛ qualité jumɛn de b'e bolo yen? Ala ka kuranɛ kɔnɔ juma seli yɛlɛ o kɔnɔ. Mais ile Sheikh Umar Sisoko ko juma seli tɛ kuranɛ kɔnɔ. Yala kuranɛ qualité jumɛn de b'i bolo? Ala ye min jigin kira Muhamadu kan o don wa? N'o don i ye kalo tigɛ. O min b'an bolo yan juma seli b'o kɔnɔ yan. Juma seli tɛ ile min ta kɔnɔ, fo n'i y'o suguya fɔ an ye sa. An ka se k'o dɔn, o kuranɛ ye Ala jumɛn de y'o ci, wa Ala y'o ci kira jumɛn ma? I k'o bɛɛ de ta di anw ma. Tari an na se ka sɔn i ye. Mais n'i m'o kɛ dun, a bila i kunna i bɛ kan ka kalo tigɛ, wa a dabila, n'o tɛ i b'a Ala sɔrɔ i lahara. N'est-ce pas? Nin ye kuranɛ surah 62 aya 9 ni 10 ni 11 na. Maliens, vous êtes les témoins. Aw y'a seere dɛ. Ala ye juma seli fɔ yan. Ni juma selila k'a ban, mumin, fazkurullaha kasiran wabtagu min fadlillah wazkurullaha kasiran. An ka Ala ko fɔ ka caya, ani c'est-à-dire ka Ala ko fɔ, demander la grâce d'Allah, ani ka dɛmɛ ɲini ka bɔ Ala yɔrɔ, walima ka fɔsamancaya ɲini ka bɔ Ala yɔrɔ.
n'est-ce pas? Ala ko n'o kɛla ni kira tile la n'u kun ye fɛɛrɛkɛla ye mumini dɔw olu ye ka taa juma seli walima olu ye ka kira lamɛn a jɔlen o bɛ se ka kira to yen ni ka boli ka taa feerekɛlaw nin ye joli ye nin ye joli ye nin ye joli ala ko kira k'a f'u ye o k'a dɔn min bɛ ale ala yɔrɔ o ka fisa n'olu ka wotorontigiw ta ye parce que ni taara arabu yɔrɔ ninnu na arabu jamana ninnu na i b'a ye lemuru ni namasaw ni o bɛ na jɔ ni wotoro ye ni juma jiginna dɔrɔn paw ne yɛrɛ ye marɔku kɛ ni juma jiginna dɔrɔn i bɛ sin ka ye ten mɛ a dɔ la a bɛ n'a fɔ o bɛ perese yan juma ka jigin o kana na kira jɔlen to kutuba la ni ka tila k'a kɛ ka boli fɛnw nɔfɛ nin ye kuranna nasu yɛrɛ yɛrɛ direct la maintenant a tɔ kiti an bɛna don hadisaw de kɔnɔ sisan kira kumakanw na kisi nɛɛma bɛ kira ye a n'a ka so ni depuis nin yɔrɔ in na i b'a dɔn ko ja juma bɛ silamɛya la kelen depuis nin yɔrɔ in na i b'a dɔn ko ja juma kan ka seli fila a bɛ kɛ cogo di kira de b'olu ɲɛfɔ anw ye an ye kira ye k'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten de o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye mumini yanni i bɛ taa juma na kira ko de ye k'i ko fɔlɔ janaba la n'i bɛ taa juma seli la i k'i ko janaba la ghuslu yawm al-jumu'a wajibun ala kulli mukhtalibin n'est-ce pas wajibi de don n'i bɛ taa juma na minal janaba i ka janaba ko i ka taa juma na o bɛ faamu wa n'i ye janaba ko ka juma seli yɔrɔ magɛn n'i taara n'i y'i sigi ka alimami to kutuba la kana kuma kana walew kɛ wale minnu bɛ se ka kutuba in gêner wale minnu bɛ se ka i empêcher i kana alimami ka kuma mɛn n'est-ce pas n'i y'o bɛɛ kɛ kabini alimami tilala ka kutuba la k'a ka seli kɛ seli min bɛ kɛ kuma dɔ fana b'o yɔrɔ la yen yala arakan fila don wa walima arakan naani don arakan ye jɔko de jɔko fila don wa jɔko naani don donc je ne vais pas me prononcer profondément là-dessus ne tɛ fɛn ka kuma la kojugu ka taa yɔrɔ jan mais détail kunkurunin min bɛ ne bolo o yɔrɔ kan ni jɔko fila don walima ni jɔko naani don dalilu min bɛ ne bolo pour le moment o ye juma jɔko fila de ye aw y'a faamu wa dalilu min bɛ ne bolo o ye juma jɔko fila de ye n'est-ce pas nka karamɔgɔ dɔ bɛ burukina a fatula n'o ye Jafari Watara a ka jɛkulu tɔgɔ CCGT comité culturel de la génération des trois testaments CCGT o Jafari in ni ma fili ni ma ɲina parce que ne ka kuma mɛta ka ca n'est-ce pas a dɔ la n bɛ se ka ɲina dɔ kɔ ni ma fili ni ma ɲina ne y'a mɛn a ka kuma na ko juma ye jɔko fila ye ne hakili la aw caman y'a lamɛn ko maa minnu bɛ juma kɛ jɔko naani ko lahara o bɛ taa tɔ fila dafa a b'u nɛni yɛrɛ tuma dɔ la n'est-ce pas comme a b'ale dɔn n'a ka nɛniw ye mais je passe deuxièmement ko juma tɛ se ka kɛ jɔko fila ye ko ni aw y'a ye juma kɛla jɔko fila ko parce que kira muhamadu kisi nɛɛma b'a ye ko ale taatɔ madina a ye hijira kɛ ka bɔ magan ni ka taa madina ko yan'a bɛ se madina ko a ye juma seli n'a ka maaw ye sira la a ye Jafari ka kuma lamɛn dɛ malheureusement enregistrement tɛ ne bolo yan mais n bɛ ala kɛ seere ye k'a fɔ n bɛ kan ka nin min fɔ ala b'a dɔn n tɛ ka kalo da la ni ma fili ni ma ɲina n y'a mɛn a da ten de komi ne ka kuma mɛta fana ka ca n'a sɔrɔla n ɲina n bɛ yɔrɔ min kɔ n b'a ɲini ala fɛ ala k'o yɔrɔ ta n ye a k'a dɔn n tɛ ka kalo da a la moi je n'ai pas besoin de ça n ye min mɛn hakili bɛ min na n bɛ kan k'o de fɔ mais ni n ɲina n bɛ yɔrɔ min kɔ ala ka k'an seere ya o ma dabɔ a kama n'est-ce pas d'accord jusqu'à preuve du contraire an badenw ko kira n'a ka jama o bɔtɔ magan n'o bɛ ka taa madina k'o ye juma kɛ jɔko fila ye sira la a ye Jafari ka kuma lamɛn dɛ o ye juma kɛ jɔko fila ye sira la ko k'a kun kɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni anw bɛ tagama la ko an ka seli surunya seli min ye jɔko naani ye k'i bɛ se k'o kɛ jɔko fila ye k'o de kama kira ye juma bɔ jɔko naani na ni k'a kɛ jɔko fila ye hijira sira kan o y'a sɔrɔ a ma se madina a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ ko bon kira kɛlen k'o kɛ n'a ka jama ye jɔko fila ko mun bɛ anw bi tile maaw bila an ka juma kɛ jɔko fila ye k'a sɔrɔ anw tɛ tagama sira kan k'a sɔrɔ anw b'an ka sow kɔnɔ an b'an ka misiriw kɔnɔ ko munna anw t'a kɛ jɔko naani ye ko n'i y'a ye kira kun y'a kɛ jɔko fila ye magan ni madina ni ɲɔgɔn cɛ a bɔtɔ magan n'a bɛ ka taa madina ko parce que a tun bɛ dugutaga sira de kan walima a tun bɛ hijira de la ko wa kuranɛ yɛrɛ y'o permettre k'i ka fɛn bɔ seli bɔ naani na i ka kɛ fila ye i ka dɔ bɔ a la n'est-ce pas ko bon kira dun ta kun ye ale bɛ dugutaga sira kan kisi nɛɛma bɛ kira yan n'a ka so ko mais anw bɛ yan anw tɛ dugutaga sira kan ko normalement an kan ka kɛ naani de ye Jafar o y'ale ka version ye n hakili to la min na toujours mais n bɛ fɛ ka min di aw ma o yɔrɔ la nin kuma in si tɛ tiɲɛ ye ça n'a rien à voir
mais ne ka nin kuma in effet ba tɛ nin na fo n'a ɲɛ bɔla maaw la maa minnu bɛ ne dɔn ka ɲɛ mun na n ko effet ba t'a la parce que ne bɔla ka nin min fɔ sisan o m'a mɛn Jafari yɛrɛ da a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ y'a mɛn da yɛrɛ min ka di ne ye dɔrɔn o de tun ye n'a kumakan tun bɛ ne bolo dɔrɔn k'a bila la tout de suite donc ka sɔrɔ ka n ta d'a kan o la effet ba tun bɛ k'a la mais mɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛ ne dɔn n'o b'a dɔn tigitigi nin ye sariyatigi de ye nin tɛ sɔn ka kalon da maa la ni ye nin ye ka min fɔ se k'a mɛn de walima dalilu b'a bolo donc olu de bɛ se ka da la 100% est ce que y'a faamu donc ni a y'a fɔ nin fɔcogo la nin kuma in bɛɛ ye kalon ye kalon jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye kira muhamadu ka bɔ makan k'a bɛ ka taa madina o tɛ hijira ye wa o ye hijira ye y'a dɔn a y'a fɔ k'a ma se madina fɔlɔ k'a ye jɔko 2 kɛ sara la n'est ce pas ne bɛ fɛ k'aw ɲininka juma faridayala kuranɛ kɔnɔ makan de wa walima faridayala kuranɛ kɔnɔ madina de première question aw y'a faamu wa juma a faridayala makan de wa walima juma faridayala madina de la réponse à cette question se trouve dans surat 62 kuranɛ suran 62 sura in tɔgɔ ye ko suratul jumu'a le vendredi o suratul jumu'a a ye ɲininkali kɛ dɔnnibaw la ko suratul jumu'a jiginna makan de wa jiginna madina de suratul jumu'a k'a jiginna makan wa jiginna madina n'o ye jaabi ɲuman di aw ma o bɛ na fɔ aw ye k'a jiginna madina de suratul jumu'a jiginna madina o b'a yira juma faridayala madina de madina dugu kɔnɔ n'est ce pas juma faridayala madina de parce que suratul jumu'a juma faridaya yɔrɔ b'o yɔrɔ de la wa jiginna madina mais ni Jafar ko a ma ko kira kun bɔla Maka k'a ma se madina fɔlɔ k'a ye jɔko 2 kɛ juma na o kun y'a sɔrɔ juma ma faridaya fɔlɔ kira selen madina de kira donna madina dugu kɔnɔ ntɛnɛdonya dɔ de fɛ dɔnnibaw ɲininka ntɛnɛdon un lundi a bɛ faamu wa lundi de don a jiginna yɔrɔ min na e k'o ɲininka yala kira dontɔ madina misiri kun b'a bolo yen wa maa min bolitɔ de don ka taa a kuma se fɔlɔ yɛrɛ a selen est ce que misiri b'o bolo yen misiri t'a bolo du lundi a ye lundi kɛ ten o sera lundi de a n'a ka maaw ka sɔrɔ k'o débrouiller ka misiri in ɲini k'o jɔ i bɛ kan ka faamu wa misiri in jɔlen juma ka sɔrɔ ka seli daminɛ misiri in kɔnɔ o ka misiri jɔlen kɔfɛ juma ye seli daminɛ a kɔnɔ o de la aw bɛ kan ka faamu o de ye prévu ye dɔnnibaw ye ne seere in lamɛnɛ o de ye prévu ye k'a yira i la Jafari ye min fɔ jɔko 2 ko la k'a fɔ kira tun bɛ dugutaga sira de kan hijira sira kan o de la a y'a bɔ 4 na k'a kɛ 2 ye o b'a yira i la k'o ye kalon ye n'est ce pas n'o kɛra kalon ye an b'a f'u ye jusqu'à preuve du contraire jɔko 2 de bɛ sen na min dalilu bɛ ne bolo donc ni maa min y'a dɔn dalilu wɛrɛ b'i bolo min ka girin ni ne ka dalilu ye donc par conséquent min ta ye tiɲɛ ye o de bɛ taa mais tant que i ma na ni dalilu contraire kɔni ye a bila i kun na pour moi ça reste en vigueur a tɛ se ka sɔsɔ fo i ka na ni preuve contraire ye n'est ce pas an badenw an bɛna kun cɛ ni min ye o ye musow ka jumalataga ye parce que kuranɛ kɔnɔ ala ko ho vous les croyants a ko muminiw de bon o kuma fɔcogo ni ala y'o fɔ o fɔcogo la par exemple n'i ye seli ta k'a lajɛ ala ko seli kɛla muminiw kan farida ye a ma muso fɔ mais a ko muminiw mais pourtant muso fana bɛ seli mais ala dun ko muminiw de a ma fɔ muminat juma fana na ala ko ya ayyuhal ladina amanu parce que français b'o dɔn cogo min na arabu fana b'o dɔn ten kan caman b'o dɔn ten ni cɛ kelen dɔrɔn bɛ jama cɛ la hali n'a tɔ bɛɛ ye muso ye i bɛ conjugaison kɛ o masculin ni cɛ kelen bɛ yen ni muso 99 bɛ yen i bɛ musow ta bila i bɛ cɛw ka genre de ta masculin n'est ce pas o de la tuma dɔ la ni ala bɛ kuma a bɛ kuma ni cɛw ka ton ye parfois sans prendre par exemple le ton féminin si je dis le ton féminin c'est à dire la conjugaison au féminin n'est-ce pas mais n'a kan bɛ musow de ma spécial ni cɛ kelen t'a la a b'o kɛ muso ye spécial mais ni cɛ kelen dɔrɔn concerné don a la dɔrɔn a b'a bɛ kɛ masculin ye donc jumaseli fana na yan ala y'a bɛɛ kɛ masculin ye donc yala o masculin in kɔfɛ musow sen b'a la wa musow sen t'a la wa o de kuma ka ca dalilu dɔw kɔni bɛ yen minnu b'a yira ko juma tɛ wajibiya muso kan nka o dalilu ne m'o mɛn kuranɛ la ne m'o mɛn kira kumakan na kisi nɛɛma b'a ye a n'a ka so n m'a fɔ kira m'a fɔ dɛ nka n kɔni b'a mɛn a ka kuma la mais o dalilu kɔni bɛ yen ne yɛrɛ b'a dɔw dɔn exactement a sɛbɛnlen bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ juma ma wajibiya muso kan k'a wajibiyala cɛw de kan mais yala kira y'a fɔ wa walima kira m'a fɔ wa o preuve tɛ ne bolo n'est-ce pas ne m'o ye kira kumakan na k'a fɔ a ma wajibiya muso kan a bɛ faamu donc dans ce cas là n'a b'o cogoya la ne maa min k'i ma ko juma ma wajibiya muso kan o n'a ka dalilu bɛ ɲɔgɔn na parce que a m'a fɔ a kun fɛ preuve dɔ bɛ sɔrɔ a bolo
ni min fana k'i ma n'a b'o cogoya la taa i ka taa juma seli siɲɛ kelen o ka fisa. Donc moi je vois pas min b'i fana empêcher tant que dɔrɔra tɛ yen, dɔrɔra de kɔrɔ ye balinan quoi. Donc n b'o de f'i ye ni balinan tɛ yen pour que k'i yɛrɛ garanti pepewu taa i k'a kɛ a banna. Parce que diinɛ kuma a kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ. Tuma dɔ la ça demande vraiment de certaines réflexions, a kuma tɛ se ka fɔ kun fɛ. A faamuya o de kama ni ko b'o kɛcogo la, moi je n'aime pas trop m'appuyer là-dessus. Parce que i bɛ taa sɔrɔ preuve ba tɛ ne bolo min bɛ ne permettre ka se ka n sinsin ka se niveau dɔ la. Donc on est obligé parfois k'a kuma fɔ fɔcogo dɔ la hakili yɛrɛ b'a ye cogo min, n'est-ce pas? D'accord. Donc j'espère que min y'a jumako ye hakili la nɔgɔyala. Ala ko ni juma selila ka ban muminiw n'aw carila dugukolo kan tuma min na a ye ala kosuma kɛ dɛ, a ye zikiriw kɛ aw taatɔ. N'a fɔla ka zikiriw kɛ aw taatɔ a ma fɔ k'aw ka cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan u ka dugawu kɛ walicɛ ni walimuso ka t'o bɔ Sherifula TV la dɛ, ala m'o f'aw ye. Ala ko de ye ala kosuma zikiriw, Allahu akibaru, la ilaha illallahu, subhanallahi, olu n'a ɲɔgɔnnaw. Donc i segintɔ ka t'i ka so i b'olu caman de kɛ yanni i bɛ s'i ka so, n'est-ce pas? Donc o de b'i ka juma seli tɔ dafa. A y'a faamu wa? An b'a jɔ yan hakili la détail bɛɛ de la sisan. Ustaz Berete ala ka waraba murutilen karamɔgɔ sariyatigi Sikaso. Téléphone numéro 70 03 48 53 70 43 48 53. Wassalamu alaikum warahmatullah.